Faransi ka lasigiden min sigilen no Burkina Faso, son excellence Luc Alade, ani faragbɛra ka tɔnba minnu be o ka jamanaw don ɲɔgɔn na n'an ko Union Européenne, ale ka lasigiden min bilanin no Sahel maraw kunna, Emmanuel Del Rey, olugu bisimilara ka bɔ Burkina Faso ka premier ministre fɛ Maître Apollinaire Kyelem de Tambela. Ni maa kɔfɔlen fila ninnu taara sigi ka fɔ kɛ ni fanga ɲɛmaa ye ka taa tigɛdi ɲɔgɔnma min be ni Faransi ani Burkina Faso cɛ, walima bɛnkan sɛbɛn min be Union Européenne ani Burkina Faso cɛ. Ɲɔgɔn kunbɛ banni kɔ, Faransi ka lasigiden Luc Alade y'a kumabaw ɲɛfɔ an ye. On a fait un panorama, une revue en quelque sorte da la de ko ce caman qu'on kan i faisait n'a en termes de fɔ bɛnkan coopération sɛbɛn min be an militaire, ni Burkina civile, de Faso la cɛ ka situation taa politique sɔrɔdasi du dɛmɛ pays, kan. Nga an des kumana fɛnɛ attaques ka qu'a taa subi notre wulikajɔ min ambassade. kɛra anw ka lasigiden so kan. O ko Après, nin kan bɛ se ka min la fɔ, France Faransi be yen reste, fo ni tant que Burkina les Faso mɔgɔw autorités k'o mako burkinabées t'an na. souhaiteront évidemment, Maaw le kan ka min premier faamu, partenaire Faransi bilatéral le au be Burkina jɔyɔrɔ Faso. fɔlɔ la jamana minnu Et be on tigɛdi a ɲɔgɔn ma plus na de ni 100 Burkina millions Faso d'euros ye. par an San bɛɛ euro wari la an be miliyɔn kɛmɛ de dɛmɛ lase fasodenw ma. An tɛ se ka taa ka nin bɛɛ to yen. An ka mako ye min ye, be sigi a kan yaasa bɛɛ ka se ka faamuyali kɛ fo Burkina Faso ka jɔ a sen kan. O tigɛdi ɲɔgɔnma ani o dɛmɛ kelen de fɛnɛ Union Européenne ka lasigiden min be Sahel maraw kunna, Emmanuel Del Rey y'a ɲɛfɔ Burkina Faso ka fanga ɲɛmaa ye. An k'ale lamɛn. An n'u nana fanga ɲɛma kunbɛn ka se ka faamuyali kɛ gwɛlɛya min bi jamana kɔnɔ. O gwɛlɛya ninnu kunbaba ye jihadi kɛlɛ fan fɛ. An y'an da se adamadenya dɛmɛ ma. An ka ɲi k'ale kɛ teliman na. Ɲɔgɔn ye nin y'an dɛmɛ ka Burkina Faso ni Union Européenne ka tigɛdi ɲɔgɔnman bonya. Nga ko minnu ma fɔ kɛnɛ na, o ye ko ni lasigiden fila nin y'a yira ko fɔ Burkina Faso ɲɛmaw ka se ka olu ka cikɛden minnu be faso kɔnɔ k'u ka sigidaw lankanaya. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.